Bamako ye Aligérie jalaki ko a ye a ka dɔrɔn dɔ ci. An ye nin kibaruya ninnu sɔrɔ ka bɔ Mali jamana a ka laseli sɛbɛn dɔw kɔnɔ. U ye a yɛrɛ k'a fɔ ko marisi kalo tile 31 ka na bila avril kalo tile fɔlɔ la, Mali sɔrdasi dɔrɔn dɔ binna Tizawaten a bɛ baara cercle kɔnɔna la Kidal. Sanga fila o kɔfɛ, Aligérie jamana ale ye kunnafoni sɛbɛn dɔw kɛ k'a fɔ ko u ye dɔrɔn dɔ ci ni o kun donna Aligérie jamana kɔnɔ ni kilomɛtiri 2 ye. O waleya kɛlen, Mali jamana ale ye a laɲini Aligérie jamana fɛ a ka na ni daliluya ye minnu bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko drone kun donna u ka jamana kɔnɔ fo ka taa se kilomɛtiri 2 ma. Tile 3 o kɔfɛ, jaabi ma sɔrɔ Aligérie jamana fɛ. O hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli mun kɛ, o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko drone in binna yɔrɔ min na o ni Aligérie jamana cɛ ko a bɛ kilomɛtiri 9 ni tila bɔ. Ko mun bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko drone ma se Aligérie jamana kɔnɔ. Ko wa o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen fɛnɛ, o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ, u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko drone ale kun bɛ ka kunnafoni minnu lase ko a laban kɔni kun bɛ tali kɛ jatigɛwale tabaw olu ka lajɛrɛba dɔ la Tizawaten kɔnɔna la. Nin waleya in kɛlen, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Aligérie jamana ale bɛ ka jatigɛwale tabaw ka olu kɔkɔrɔma don. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Mali jamana ale ye hakilina damadɔw ta nin ko in kɛlen. O fɔlɔ kɛra mun ye ka Aligérie jamana o ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan ni o ye ambassadeur ye ka o wele ka u ka nisɔngoya yira o la. Wa o kɔfɛ, jɛkulu min kɔni bɛ yen ni o ye comité d'état major conjoint ye CEMOC, Mali ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɔra o la. Ko wa fɛnɛ u bɛna Aligérie jamana ka a wele bɔgɔ jeninen kan sabula a ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin u ma. Kuma kuncɛ la, Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ye a yira hali bi k'a fɔ Mali jamanadenw na ko mɔgɔ si ka bagamakɛlɛ tɛna to olu bɛ u bolo jigin jatigɛwale taba la Mali jamana kɔnɔ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana ale ni lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔw la.